damne mba fe anga duwawu kɛ maliyɛnw minnu sara crise in kɔnɔ finitigiw ani sivilu an ka président kɔrɔ fila président Musa Traoré ani Amadou Toumani Touré ani Soumaïla Cissé chef de file de l'opposition ala ka hina ula ala ka yafuma ku dayɔrɔ suma colonel Assimi Goïta transition ɲɛmɔgɔ jamana ɲɛma a y'a ka danaya da ne kan ka ne kɛ premier ministre n b'a fo la ka waliɲuman dɔn k'a ɲini ala fɛ a ye danaya min da ne kan ne ka n'o déçoit k'a fɔ ko maliyɛnw bɛɛ ɲɛ bɛ ne na bi ne ɲɛna Mali histoire kɔnɔ ne nomera situation min na a man ca premier ministre min ka nomination jamanadenw y'u ka espoir ba da kan o de la n bɛ président fo ka waliɲuman dɔn k'a fɔ aw fana aw ministre président ni ne a y'an ka danaya da aw kan pour que aw ka fara ne kan à partir de maintenant baara min bɛ kɛ o tɛ ne ka baara ye o ye an bɛɛ ka baara don la solidarité gouvernementale aw kelen kelen o n'aw bɛ baara min na premier ministre bɛɛ ka baara don n b'a fɛ k'aw fo ka waliɲuman dɔn parce que waati in aw kɛra ministre waati min na Mali histoire contemporaine kɔnɔ c'est-à-dire maliyɛnw ka espoir min bɛ aw kan a ka girin kojugu ne dalen don a la aw bɛ s'a kɔrɔ k'a fɔ ko ka kɛ ministre ye o ye charge ba dɔ ye a ka girin kojugu parce que ministriya i n'a fɔ comme i ye jɔn de i bɛ jɔnya la danaya de dara e kan danaya dun a tɛ di e ma siɲɛ kelen don o don tile o tile i ka baara kan ka yira ko danaya min dara e kan o danaya min y'a da e kan a ma fili k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ maliyɛnw ka bi dimi min b'u kɔnɔ min b'u kan bi o de b'a kɛ u sigilen bɛ yen u ka espoir ba de bɛ gouvernement in kan an kan ka ko bɛɛ kɛ ko bɛɛ an ka n'u déçoit an man k'u déçoit an tɛ se k'u déçoit fana maliyɛnw caman bi n'i ye ɲininkali kɛ u dalen don a la ko gouvernement bɛna Mali bɔ nɔgɔya maa caman ye ci bila n ye k'olu b'a dɔn ko Mali ka di kɔrɔlen Mali bɛ sigi o situation la mais a bɛ daminɛ a base bɛ bila gouvernement de b'a base daminɛ hali n'an tɛ a laban an de b'a base sigi aw de b'a fondation sigi fondation dun n'a a ɲɛna so bɛ ɲɛ o citoyen caman bɛ yen malidenw caman bɛ yen u bɛ ka duwawu kan ye ala ka ko nɔgɔya ma mais a caman bɛ yen fana u bɛ sikasika u b'a fɛ k'an ye fɔlɔ k'an to baara la dɔ wɛrɛ bɛ yen min dalen t'an na bɛɛ ye maliyɛn ye an kan ka baara kɛ bɛɛ tɔgɔ la an tɛ Mali fantɔ ye gouvernement ye an ye maliyɛnw bɛɛ gouvernement an bɛ baara kɛ bɛɛ tɔgɔ la an de kan ka baara kɛ pour que minnu bɛ sikasika ani minnu dalen t'an la sikasika in a ka ban minnu dalen t'an la fana u ka tila k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ne kun dalen t'u la mais u bɛ se baara la ou bien dɔ k'a fɔ ne kun b'u contre la mais sisan ne ɲɛ b'a la ne kan k'u dɛmɛ u bɛ bɔ an de la an ka baara kɛ cogo o tɛ se k'a kɛ n'an ma n b'a fɔ tubabukan na ka tila k'a yɛlɛma une gouvernance de rupture et d'exemplarité o kɔrɔ ye baara kun bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen an kan ka tigɛ fewu ka méthode kura dilan an yɛrɛ ka exemple di
ni ministre ni président ye exemple di jamana don be se ka tugu ko o fana pour ka se ka kɛ jamana don te fɛn minnu fɛ minnu ye Mali tiɲɛ minnu y'a kɛ jamana don tigɛra état la sisan u t'a bonya hali ɲɛmɔgɔw kumana u t'u lamɛn an ka ko bɛɛ kɛ u ka ban mais pour que a ka ban an yɛrɛ ka baara kɛcogo an kɛcogo an kumacogo o de y'a daminɛ n'an y'o kɛ fana gɛlɛya min bɛ yen an kana siran ni gɛlɛya min bɛ on doit l'attaquer de front an kana siran an tɛ segin ko an tɛ yira ni gɛlɛya min bɛ yen il faut l'attaquer de front n'an m'a bɔ sira la ka tɛmɛ an b'a contourner mais Mali bɛ sira sɔrɔ n b'a dɔn fana ko maliyɛnw caman u ɲɛ banna gouvernement bɛna mun de fɔ a bɛna mun de kɛ an b'a dɔn ko transition ye waati kunkurun de don a waati man ca donc pour que baara ka se ka ɲɛ an tɛna ko bɛɛ kɛ an bɛ priorité de sugandi mun kan ka kɛ fɔlɔfɔlɔ pour que transition a ka ɲɛ o priorité ye mun ye fɔlɔfɔlɔ lakana ka lakana sinsin ka sabati jamana kɔnɔ priorité filanan ye mun ye réforme politique et institutionnelle politique ni élection ni sariyaw bɛɛ minnu bɛ politique da politique bɛ taa sira min kan o kan ka réformer sariya kuraw k'a dilan maliyɛnw bɛ bɛɛ sariyaw minnu kan n'o kɛra an bɛ élection ɲuman organiser pour que mɔgɔ min bɛ taa président ya la min bɛ taa député ya la o k'a dɔn tigitigi maliyɛnw de y'a ta yuruguyurugu m'a ta ka sigi maliyɛnw kunna wari m'a ta ka sigi maliyɛnw kunna maliyɛnw votera ye parce que u b'a fɛ parce que a kuma ka ɲi parce que hakili ka ɲi parce que n'aw hakili b'a la mankan min wulila Mali kɔnɔ 2020 c'est vrai que fiɲɛ in a kun falen don fɛn jugu caman la mais élection de y'a kɛ la goutte d'eau qui a fait déborder le vase donc élection crédible mɔgɔw bɛ da élection min na an kan ka ko bɛɛ kɛ o tɛ se ka kɛ ka tila ka fɔ réduction de train de vie de l'État maa caman b'a fɔ ko jamana ka wari a tɛ dɔ da ɲuman fɛ a caman bɛ tiɲɛ ɲɛmɔgɔw fɛ o fana an kan ka solution ɲini a la ani la lutte contre l'impunité c'est-à-dire mɔgɔw bɛ tiɲɛni kɛ Mali kɔnɔ foyi tɛ bɔ a la o fana kan ka dabila a priorité laban ye mun ye peut-être a kan ka kɛ fɔlɔ ye fantanw fɛn tɛ minnu bolo an kan ka ko bɛɛ kɛ k'an sego kɛ ka ko nɔgɔya u ma pour que ka lakana sinsin jamana kɔnɔ Mali l'armée a bɛ baara min na bi bɛɛ ɲɛ b'a la an kan ka ko bɛɛ kɛ les opérations sur le terrain u bɛ baara min na sur le terrain min bɛ ka résultat ɲuman don di an kan ka condition créer pour que administration ka se ka sigi préfet sous-préfet école dɔgɔtɔrɔso u ka se ka sigi ni lakana sabatira administration bɛ sigi u bɛɛ bɛ sigi chantier ba filanan ye mun ye président de la transition y'a fɔ an ye a ye instruction d'a ma ka Mali kura sigi ka Mali lakura ou de refondation du Mali qui sera au cœur des réformes politiques et institutionnelles. Mali kura an ka ko bɛɛ kɛ maliyɛnw yɛrɛ k'a fɔ transition ba don min na ko Mali kura sigira pour que ka se ka sira sɔrɔ an hakilina ye mun ye o ye waati min bɛna an bɛna réunion ba dɔ organiser a tɔgɔ ye les assises nationales de la refondation maliyɛnw bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan an bɛ danaya mɔgɔw de ta maliyɛnw danaya bɛ min kan min bɛ Mali dɔn
mi be Mali administration do mi nga jamana do ambe nu fara nyonka u bena assise labe wa assise fana anta fo ku foi make Mali de fo ngan korom ye barake Mali antena fotuke de ka fo fembe be damene transition de la o tegeda minun kume fanga la korole lu fana ye bara doke peut-être a menya so bara minun kera korole ambu beta concertation états généraux forum assise dialogue national ambu be min borda ambu be franyonka ka conclusion bauta conclusion minu malion bebe na u yere don conclusion nuna obeke muna ne a fo sisa ko crise ndamne na togodi élection de kera mangan wula élection nofe mais oye ina fo fien femba kon fa fara élection c'est la goutte d'eau qui a fait déborder le mais fin jugu minun kumba kono kuma bena fo no bana malien wo malien ni ba fe que candidat est présidentiel là ibena sigi ka fo ko ne kera président et be fait folo mi walia oui les résultats des assises oya sur malien be benaka parti kotala donc ni beta élection là iba fo kibe assise nous walia parce que malien beta ani ika projet de société donc ni élira ibe mi walia oui malien benamika ani haklina yumuli o rebe ko no ga emao parce que ko do be niko kibake ni mo ko kuteso iba fo ko emake de emafu malien be benaka o ken ko no ga yere président kurabulu na maketa sisa kuma bese na do ba fo kafo ko ka élection organisée dron nema fo ko fien a falen do fen jugula élection de yake guddo qui a débordé le vase na we élection dron de ke fen jugu minum ba kono ame kuma uluka ni président kura sigira beba donc ko u fanga yente sigi coup d'état nani de karamalla wati kungurin kono muna parce que dongodo ni coup d'état kera au lieu qu'a fait befo nyogon e kasira nyumanta bebe giri anga élection be ke président kura min bena abe gele minu soro na ko ka bunya na bodoro mo go wuli ka fo ale dedo abe sira abe segi ko ale fana ba dabla jamana tora ka kini chugula malion kanga nyon tegemine beka intérêt bala assignation inkake tadi comme yafo ni kera président yi ko do be ni ko kibake no bunya ko ke ba ko be benaka aplana era hakina ibuye campagne ko donc candidat be mo ni ba ka ke mali président ibe ni kalika foko ni sigira ke président malion benamika pousse gila na mali ko to ibo de walia folo katla ki ka programme la anyena o de kafsa malion bema o de kafsa candidat yerema ne insission au cas parce que kuma ya kana munumunu kuma were kana bola a sensibileni katla ka fo ko pour que hakili ka sigi anga se ka barake hakili sigila ambena kuma awni syndicat ani parti politique ani malion be pour que jamana ka sumaya mangan ka dabla no dabla la gouvernement hakili be sigi abse ka réforme ke hakili sigila parce que danaya be gouvernement ni mali couchibe ikera syndicat ikera kenyereu ikera senekelaw ikera l'école karamoko ikera opérateur économique gouvernement be ko beke pour que malion ka ben pour faire l'union sacrée beka donc gela mbe mali la sa na manyana bo anga jamana bitunu alakan kisola et pour que o kase katanye ni sumaya nana ni ben sabatira jamana ko abesira daele pour que réforme kase kake parce que o basoro gouvernement hakili sigilendo jamana don benaka ube uka eta uka jamana amba sama ka sasira nyuma fe bebe faranyonka kata kabo dakelen fe ka do dakelen fe o de benake ambere réforme ke
an bɛ élection kɛ élection bɛ ban mankan tɛna wuli mɔgɔ si tɛ wuli k'a fɔ k'i ma sɔn parce que a kɛra jɛlenya kan président min bɛ sigi fana a bɛ sigi lafiya la a hakili bɛ se a bɛ se ka jamana baara a tɛna don o don ka gaz fili mɔgɔw kan ka mɔgɔw don kaso la parce que sɔsɔli b'a ka élection la o de bɛ n ka jamana kɔnɔ a mɛnna pour que o ka kɛ Mali parti politique bɛɛ société civile bɛɛ maliyɛn bɛɛ ko organe unique des élections ko jɛkulu dɔ kan ka sigi min bɛ élection dilan an bɛ lahidu ta an bɛ ko bɛɛ kɛ organe ka sigi ne ni ministre de l'administration an bɛna sigi maliyɛnw ye organisation élection organisée a bɛ san 30 bɔ maliyɛn dɔ kan ka sɔrɔ Mali kɔnɔ min bɛ yira ministre de l'administration la élection bɛ se ka kɛ organe unique bɛ se ka kɛ u ka taa convaincu ne bɛ Mali expert bɛɛ wele a ye taa ni ministre de l'administration ka sigi a ye ko bɛɛ kɛ k'a la convaincu parce que a nalen siɲɛ fɔlɔ a fɔr'u ye k'a tɛ se ka kɛ ne ye min fɔ CEDEAO ɲɛmɔgɔ ye o don n bɛ digression dɔɔni kɛ n k'u ma k'a fɔra k'a tɛ se ka kɛ minnu y'a fɔ k'a bɛ se k'a kɛ ɲininkali ma kɛra u la o donc sisan minnu b'a fɔ k'a tɛ se k'a kɛ ani minnu b'a fɔ k'a bɛ se k'a kɛ an b'u sigi u k'a yira n na min bɛ se k'a kɛ ni tiɲɛ bɛ sira min an b'o ta o b'a sɔrɔ sɔsɔli tɛna k'a la tuguni donc l'expertise malienne an tɛna kɛnɛma ka taa mɔgɔw ta an bɛna an kalan élection organisation la san 30 an bɛ ka élection organiser ka taa mɔgɔ wɛrɛ ta ka taa organisation wɛrɛ ta k'a fɔ ko de bɛna an kalan élection la o banna en tout cas an ka gouvernement t'o kɛ maliyɛnw de b'a kɛ on a nos problèmes on peut trouver nos solutions il faut avoir confiance aux compétences nationales n'an bɛ taa wari min sara organisation ni ONG ninnu i b'a sɔrɔ n'i y'a tila nani n'i y'a di maliyɛnw ma u bɛ se ka baara kɛ donc u kan ka taa ministre la convaincu parce que ale de y'u ɲɛmɔgɔ ye ale de bɛna fɔ u ye min fɔ n ye n dalen don a la a bɛ se ka kɛ ka tila k'a fɔ élection fana bɛ organiser cogo min na a kumaw bɛɛ bɛna fɔ pour que n'an bɛ taa élection la don min na maliyɛnw bɛɛ ka bɛn a kan mɔgɔ si tɛna fɔ ko sariya ninnu taara ne ma bɔ a kalama a fɔra n ko bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan président yɛrɛ ko inclusivité o inclusivité kɔrɔ ye mun ye bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn kumaya n'a ye ɲɔgɔn kumaya à la fin ou bien bɛɛ bɛ bɛn ko dɔ kan ni bɛɛ ma k'a kan consensus bɛ sɔrɔ c'est-à-dire jamana fanba bɛ min fɛ an b'o ta n'o bɛɛ ma sira sɔrɔ gouvernement b'a ka responsabilité mais o b'a sɔrɔ maliyɛnw ye ɲɔgɔn kumaya o ka fisa ni dɔw kana fɔ k'ale ma bɔ a kalama k'ale t'a dɔn k'a fɔra a tɔgɔ la ale tɛ sɔn a ma an bɛ ko bɛɛ kɛ o kana kɛ ni min y'o kɛ maliyɛnw bɛɛ bɛna dɔn ko ale t'a fɛ ko ka taa ɲɛ o waati la maliyɛnw yɛrɛ b'a ka situation lajɛ mais mɔgɔ si tɛna fɔ ko kɛra ko k'a fɔ ko constitution sariya sunba ni yɛlɛma bɛ dɔ a la maliyɛnw de bɛ sigi k'a fɔ problème jumɛn de bɛ an ka jamana bolo constitution kan ka minnu résoudre constitution tɛ sɛbɛn nin cogo la o dɔw ko ko experts de b'a sɛbɛn experts tɛ constitution sɛbɛn peuple de b'a fɔ ne b'a fɛ état jumɛn de ka sigi ni peuple bɛɛ n'a bɛ min fɔ u bɛ tila k'a di experts ma u k'a sɛbɛn o a bɛ kɛ tan o kɔrɔlen a kun bɛ cogo di ko experts de bɛ constitution sɛbɛn ka na da maliyɛnw ma a tɛ kɛ tan o jamana tigiw o ye maliyɛnw de olu de b'a fɛ ne b'a fɛ sariya sunba ka problème ni problème ye résoudre n'a y'a fɔ a bɛ di experts ma kɔfɛ a y'o sɛbɛn hakilina min bɛ peuple la a y'o sɛbɛn o fana i y'a dɔn accord d'Alger kuma bɛ caya dɔw ko k'a waliya dɔw ko k'a tɛ waliya dɔw ko k'a relecture kɛ dɔw ko k'a tɛ kɛ o bɛɛ kumaw de pourquoi n y'a fɔ relecture intelligente ne y'a fɔ n balimaw ye mouvement signataire ne ye olu bɛɛ ɲɔgɔn rencontré a ye ɲɔgɔn kumaya kosɛbɛ ne ni sema mɔgɔ a ye l'heure 2 kɛ plateforme mɔgɔ a ye l'heure 2 kɛ mouvement d'inclusivité a fanbaw bɛ ne y'u bɛɛ rencontré i ye mun de f'u ye n ko sisan n'a ye jateminɛ kɛ i maliyɛn o maliyɛn n'i taara jamana wɛrɛ u b'a fɔ ko e ye dunanw de
Mali dɔrɔn de la u t'a fɔ ko o ye dunanw de. Mali fana kɔnɔ Mali tɛ mɔgɔ si ta ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ kan. I bɛ bɔ Aguelhok, i bɛ bɔ Kidal, i bɛ bɔ Sikaso, i bɛ bɔ Kayi. Aw bɛɛ ka droit ye kelen Mali kɔnɔ. Nko donc an kan ka sigi an bɛ datugu. An Maliyɛn dama dama. An bɛ an ka situation lajɛ. An bɛ kɛlɛ hali n'an ma ɲɔgɔn fini fara mais a bɛ tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ. N'an bɛnna min kan an bɛ bɔ k'a yira communauté internationale la. A kana an dɛmɛ k'a waliya. N'an m'a kɛ tan u bɛ to k'a munumunu ko aw teri de ye nin ye an teri de nko teri tɛ mɔgɔ si bolo de. Communauté internationale o ye jamanaw de faralen ɲɔgɔn kan bɛɛ ka intérêt b'a bolo. An ka baara kɛ jamana intérêt kan. Donc ni gɛlɛya min bɛ yen an ka fɔ ɲɔgɔn ye. N'an bɛnna kan an bɛ yira kan an bɛ bɔ k'a yira Maliyɛnw la. Mali nafa bɛ nin de la pour que lafiya kana jamana kɔnɔ. Mali kana fara fara unité nationale a kɛ jamana kelen. Intégrité du territoire farali kana kɛ jamana la. La forme républicaine et laïque de l'État bɛɛ bɛ t'i ka diinɛ la min ka di ye. N'est-ce pas? N'an bɛnn'o kan a tɔ bɛɛ bɛ se ka négocier à l'intérieur. Ni min bɛ bɔ a la a ka sɔrɔ dɔrɔn Maliyɛnw bɛɛ bɛnn'a kan. Ou bien min ma bɛn a kan a ka taa a yira a la pour que ka la convaincre k'a fɔ Mali nafa bɛ nin de la. État organisation ka ca. État unitaire B, État décentralisé B, État fédéraux B, confédération B. Organisation caman bɛ jamana la. Mais Maliyɛnw de kan ka bɛn min ka di u ka jamana ye. N'an bɛnn'o kan an bɛ tila k'a fɔ ko communauté internationale kan dɛmɛ. O de y'an hakilina ye. Ne ni n balimaw des mouvements signataires vraiment a ye ɲɔgɔn kuma ɲa an ye photo ɲuman ta ne ɲɛna bɛɛ kun nisɔndiyara en tout cas an bɛ fara don min na. Donc n kuma an bɛ changement don accord in a gestion yɛrɛ la. An de bɛna sigi an ni ɲɔgɔn ka bɛn ko do kan ka tila k'a yira communauté internationale a k'an dɛmɛ a k'a waliya. N ye n sinsin o kan parce que accord ko in n'a fɔ ni magara la dɔrɔn dɔ bɛ mankan wuli yɔrɔ dɔ la. N'i y'a bila fana dɔ bɛ wuli mankan yɔrɔ dɔ la. Or le gouvernement de transition est obligé de prendre ses responsabilités pour faire avancer ce dossier. Min ma se ka kɛ san 6 kɔnɔ an bɛ ko bɛɛ kɛ président ko k'an bɛ ko bɛɛ kɛ an ka se k'a la avancer Maliyɛnw yɛrɛ k'a fɔ ko min kɛra pendant la transition o ka ca ni min kɛra san 6 kɔnɔ. N'an y'o kɛ les Maliens vont être reconnaissants au gouvernement de transition. O de kama a kɔni a situation a bɛ n ka priorité la parmi les grandes priorités du gouvernement. O de kama n'aw ye gouvernement yɛrɛ tɔgɔ ye on a ajouté exprès ministre de la réconciliation, de la paix, de la cohésion nationale, chargé de l'accord pour la paix et la réconciliation nationale. Corrélé à baka attribution là, mais il y a beaucoup de temps pour que Maliens cadre, mouvement et cadre, importance mimbe accord in la gouvernement bolo. Ayame. Et quand là qu'a faux que gouvernement ka bara a kan ɲɛsi b'a fɔ ko la fin de l'impunité, c'est-à-dire i bɛ tiɲɛni kɛ foyi tɛ bɔ a la o kan ka dabila Mali la parce que n'an m'o kɛ jamana bɛna tiɲɛ a bɛna tunu o de y'a kɛ n ka jamana tiɲɛna crise min b'an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ n'i y'a lajɛ mauvaise gouvernance de bɛ a base la lutte contre l'impunité mɔgɔw bɛ tiɲɛni kɛ wari min bɛ di l'armée ma dɔ b'a tiɲɛ wari min bɛ taa ka di soldats ma k'u furakɛ dɔ b'a tiɲɛ wari min bɛ di fantanw ma dɔ b'a tiɲɛ foyi tɛ bɔ a la an kan ka ko bɛɛ kɛ mɔgɔ min ye tiɲɛni kɛ i bɛ jamanadenw ka wari segin a ma parce que n'an m'o kɛ jamanadenw bɛna tigɛ gouvernement la petit à petit a bɛ se yɔrɔ dɔ la o b'a sɔrɔ fanga tɛ yen ni fanga tɛ jamana min na o ye a tiɲɛna bɛɛ bolo ala k'an kisi o la k'a fɔ kana kɛlɛ min kɛra 2020 kɔnɔ mɔgɔw do sara la o dossier fana f'a ka bɔ Maliens k'a dɔn dɔw ko k'an bɛ soldats ko soldats mɔgɔ si tɛ soldats ko dɛ mɔgɔ si tɛ en tout cas peuple malien tɛ ka soldats ko soldats bɛ sa don o don mi b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ ye responsabilité ta o de bɛ ɲini o
Donc nous, c'est pas les militaires, c'est pas notre problème. Ceux qui ont donné les instructions. Parce que soldats si vous voulez aérer kama kata dokan kono ka marfata kata mugo faga atoke wo dobe des instructions d'amant. Ça c'est des instructions politiques. Namo ke maliam bena tigana uba fo kan ye keleke fo do sara fanga yele mara e minuna yele malike soldats ni mogo minun kumbe M5 la uyu sago soro doro unyi nanko o fana kan manga kewo parce que hake fana be nam no hake namasara anga bara se katanyo mogo do be minun jogina pour toute la vie pour se ka barake tuguni do be soutien de famille de do o be kanga jatemine ke pour que u ka hake anga sarawe anga se ka jamana latani o de kama anko ko gouvernement bena ignesi dossier de corruption ka ministre de la justice dema ka barala na mago be fen wo fen la président ko kanga dama baraka sekake dobe faruka budget ka wo dobe faruka personnel ka ambe ko beke ka moyen dama o ka sekake parce que ni moyen madame ali fana o seka barake wo ka foko service baw gouvernement ka service baw administration baw be bado cheni kara yoro chamala peut-être jamana do hakila cheni kara yoro dola en réalité amakala yoro dola ko cheni make ka soro cheni kara la donc segeli benake pour kanga tiendo ni cheni kara yoro mina o ka se ka réparer ni cheni make yoro mina akatoyi mais mogo kato comme ça cheni kara nina yurguru kara nina mogo betoni na dongo de dimi be jamana de la uta do jon e juendeke ukanga éclairci odi kama ko les grandes entreprises, les grandes institutions, les grandes administrations, projets baou ani collectivité ani état ka immobilier gouvernement ka so chama ani aka terrain chama u ferela mogo ta don kira chugumina mangambe dugu kono o mangay ambena yira ka don tiembe yoromina peut-être comment ou do be fo tiente comment ou do te fo iba soro fendo bu jukoro abe kanga bo kene ka malion kado encore baisse du train de vie de l'état gouvernement ka wari beta yorominula jamana don hakilla wari beta yoromina manga ta yoromina président de la transition exemple dit ya do mangando be réseau ni jamana la amena président de la transition ko ne rebena exemple di malion fond de souveraineté mimbedi malion nyana o ya ka sarade fond de souveraineté abe bara minke mo chamamba du ta nyedon ni mali président tayereta aka dogo shienta ni jamana mimban kerefeo mais comme anga jamana nyemogo abafe malion be mi fe koke akoka le ka fond de souveraineté ka betla tla saba atla flabe ababo abeta di fantama ka kolonsi jiti yoromina ka fantaun demi nkwa exemple mindi premier ministre fana beno o exemple kilin abasui responsable be ou bena osui mais oye mesure symbolique ka jamana jon u kase ka da anga kumala mais mesure were bena ke ani ministre des finances ani département ambena sigi ka laje wari be tian yoromina ou bien wari be ta yoromina manga ta ambo ba tige ka bu ka yira président la président wari fleni e hakilna yimu e me jamana nyemoy akanga ke chugumina ambe barake ka nyishala nako mba fa ka kolonse fantauma ou bien ka di armema ou bien ka di sénégalawma président de bena décider parce aller de jamana nyemay o fana gouvernement benu barake ka tayira la kanga kemu katla ka foko na ya gouvernement kono ay ministère de la min togo e ministère de l'administration de l'action humanitaire, de la solidarité, des réfugiés et des déplacés. Au ministère en combat Malion Kardon Tigiti. Président ko action humanitaire corrélée en Kumbe. Mais Mali kono sisa, ni jatemineke. Kelen
ay do fara fantom ka ma chama burka jamana kono do réfugié ou be jamana werela ni tara jamana minum bankerefe malien minum be kandi réfugié la yoro do la ukachani mimbe jamana kono ka région la uma bon malien ya la do rebe Mali kono c'est des déplacés ni tara si ça Mali vers l'aéroport mo minum be bo centre la ou be si nyamande kam donc président ko ale jamana ñemogo ye a se ka ñina nunu ko donc ministère délégué do be créé aka problème ye mu ngania min be président la ka ñeshi fantawma ngania min be gouvernement la aka bara yodi parce que ulu de Mali majorité mu go min be se ka Dominique Chianchama ulu manchaw ale do jamana ñema donc aga nga barake jamana majorité tokola donc kuma ba minum fora o de ne ka fo ko kuma nunum kira na yu beta ku sege gouvernement koro e programme d'action gouvernemental ke parce que ne a fo awye ante gouvernement min bena fo ko min kumbanya na mo fuike anto kuma fo ni o ke doron be keni mena ni cheni jamana ko minu ye barake u ka bara ambata min kanyi ala ambe do faraka jamana latani jamana be joni choko de la ni fanga yele ma una na fuku foi make abe fem be déchirer kabla aba recommencer abe fili de la donc gouvernement et programme d'action gouvernement min président ambe no ta ka laje président et priorité courant min dama ambulu de la kubla ka sege ka do bala ka do faraka ku présenter malien na yoke amba don tigitigi le gouvernement aura une boussole yemi ni beta yoro min ita don min ba yiri la koron fe be yan fe klebi yan fe west be yan fe est be ni fe o de boussole abena guider an kan ta yoro mina il va nous donner un cap en transition be bandomina an kan ga se yoro jumena la fia kan na Mali la lutte contre la corruption lutte contre la pauvreté ou amélioration kera tugudi Malion bena don tigitigi nous bena fanga la domina anibi au tekeli au de avoir un cap et un référentiel c'est-à-dire barakanga ke chogomina ankanga étape jumende ke na yoke ndalindo ala barkala gouvernement ka bara abenye so na yo be jate sisa wati mindirama akadogo barau kacha ina fotubu ba fo ne dans une course contre la montre. C'est-à-dire que barau kacha wati kadogo mais benye bana ubena minde fo ubena mindeke Malien chama mbafo abame ni transition e échouera o Mali ko bani do bafo ay ko beke dana min dara auka aka gele Mali usar kono gouvernement mi anana moye espoir dakan ka temeninka na mani réussi grand Mali betien ala kan kishola donc ukanga bla ampe hakila à la fin de la transition l'histoire doit retenir que le gouvernement de Assimi Goïta a restitué au peuple malien son indépendance, son unité, sa souveraineté, sa dignité, que les peuples applaudissent de Kidal à Kaï. La transition est dominante. En bas fait, un gouvernement mifleni. Colonel Assimi Goïta yaka danaya da anka. Akse ka fo histoire kono. Ko colonel Assimi Goïta na leñ. Aye Malion de minunta. Ou ka barake. Ou ka transition be ba domina. Mali horayan. Mali dambe. Ayas ou ya sigi Malima. Ambe doa uke. Ou de kese ka fo. Aka fo à la fin de la transition. Aka fo Mali histoire kono. Ambo de Nini. C'est ça notre travail en Congo de Ké. Donc, kuma bamin benga kuma ina odeni yake nga bamana kana peut-être dokono beka yelena parce que encore on fait mogo
ni ne ko kuma di Musa Tahir ma ube ilen ma peut-être ulu ba fuka ulu sika fuka temene ka parce que Musa Tahir ale kalanke sikaso ne re ya kumbe campagne lam ko ko la quand il va se présenter président après la campagne d'aller sikaso le prochain président du Mali ya fo ya kumbe yelela ngo ko sika keo Mali bena jaya inchallah me kuma do fo ya ni ngabo kuma la anga shirfike de nyoro aye ci bla kata fonye kunga fu Hasimi Goita kale be duwa kai kale ba don tigitigi anga minambulo Mali bena jaya ka teme korolinka Mali bena ke jamana bade beba fu ko beluboli kata Mali ako me barin atena dafa sisa me gouvernement de transition o de bena base sigi ka fonye kanga dala Mali bena yefana ka be duwa kai ka be duwa ke président ka be duwa ke Mali akato bala salli ala Muhammad excellence ami pour ki barkada